Ninya suku ma fi na ci kana ninya jona na wada na ma fi nyana ne wardel nya de al sai be fe ka wardel de ne ni na ngon man ni kana to ka ne plan ninya suku ni enya ko mu don akum ne te al sai be ninya suku jona na yara nya fi nyana ki kana ninya suku jona ne mo tinga wa na sa ni tini ni dele ne mo yo ali sala nyana ni so ja do na te warte mbolo bigati ma de ka ba ko e ma go be warte ni na yi ya mi na ta ga do so na ikuta ga boy ikuta ne fa to ko mane do wala kom ne ko te wardi ma do ibe na ne fa ne ka ba ko mburanga tugunde atoko de aga wala sebe men o mane ma ngande ne ne i no to wadi ne fa to ko mane ta e ba ne tendo wala ko te fa ga to ko dala attention aga wala sebe dia ma ta to ko fa ne san en même temps de wolo mi te se wonde ni te se ga bla chila ma do buranga fila no ni ya bla fa fa ka ka ni te se ga fa mburanga ha ga to ga mi na to ga bla men fa ko e ba fo ko e bo ne ni e bo ne ni na ade i jole me ga fila mai ya pa na ya mi ne unche kam buranga ni e bi buranga fa ne ni o de fa no njoy nya fi na David ni wolo la ngi kana to ko dane fala ayoran flani attention ayoran flani belebele chizi mkono sa belebele chizi ala ga yara senaga telle ne bi ka taa dugu kɔnɔ de bɛna taa n bila de yan don o don tɔgɔ kura de b'e bolo ne bɛ t'i bila tantɔ de sa belebele chizi parce que ka taa n bila cogo di n ta sa ne tɛ se k'i ta n ka moto la dɛ n sena teliya sa i ka taa n bila sa i bɛ fɛ n ka moto ko ka ban i bɛ fɛ a ka ban de yanni i ka moto kolokolo ka tugu ne kɔ e ka ne ta dɔrɔn ka taa ne bila an bɛ taa an b'a ti ɲɛnabɔ dɔrɔn n bɛ segin ayi ne bɛ t'i bila tantɔ de an ka taa belebele chizi cɛ belebele chizi ni yɛrɛ ma lajɛ ka ne ka moto in ta an ka taa dɔɔni walasa ne ka lafiya a ma nɔgɔn dɛ i b'a dɔn e ka ɲi yɛrɛ nɛgɛ foyi tɛ ne la bilen walayi ne sɛgɛnnen de don i tɛ ka ne ta i bɛ ka ne tɔɔrɔ ni kuma caman ye belebele chizi a ma wusa ni kelen ayi a ka ɲi ta e ka segin o i ka taa ne bɛ taa n ka ci la n bɛ t'i sɔrɔ so segin i bɛ taa n sɔrɔ so awɔ n bɛ t'i sɔrɔ so n b'i deli yɛrɛ de e ka segin e ka ɲi nɛgɛ bɔra sa ko fɔra mɛ ko nɛgɛ bɔli fana ma fɔ sa belebele chizi i b'a teliya dɛ awɔ n bɛ na sisan sa i tɛ sɔn ka ne ta o e bɛ tugu ne kɔ ne bɛ ka tagama e bɛ ka moto kolongolo nyera punya nyini kadonga la kari odla dinya foka player mina zame ate wili mera ku do mera ka do me sabar do me reggae do me jazz do me tan do me slam do me R&B do me zuku do me techno do me ku do me biasi do me tapu do me triki do me gay do me tan do me slam do me refra do me patamia ai dong dala de sama aku ngola mai saya tu sini sama ni aku ngola mai foi ta ngolo la do me re do me fa do me si do me la do me do me gingo do me do me bokolo do me sabala hey mettere già dove sono dove mori dove dong dala de ai ni tembo kai atimo kai kan ni kami ni ka dong dala mina ko be dugula tuguni ba mana do lo wuli la tuguni afira so la tuguni la sai ngata ngata mi drogido oye mun kuma sugu ye ti sigi ne kɛrɛfɛ yan nɔ kana ne yɛrɛ bɛ to ka na ni mɔgɔ sugu bɛɛ ye yan attention n y'a f'i ɲɛna mɔgɔninfin tɛ dɔnkili da dɔɔni